Déby Fadema ale ye fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ni sisan jamana fanga ɲɛmɔgɔ do Succès Masra ni ale kɔrɔmatigɛlen do k'a fɔ ko Fadema foyi wɛrɛ tɛ yen ka fara ale kan. Ni cɛ fila u ye layidu ta k'u bɛna tako fɔlɔ kɛ ni kalata in na. Duniya baɲumankɛtɔnw minnu bɛ adamadenya tɔpɔtɔ olu ka kuma la u y'a yira k'a fɔ ko u sigalen bɛ k'a fɔ ko kalata in u ma d'a la ni a bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔna la. Masira ni a ka forokiya bulalama ye kalata kɔfɛ ko mɔgɔ fɛn fɛn y'a yira k'a fɔ ko u tun bɛ yɛlɛma nɔfɛ ko u bɛɛ kan ka taa kalata kosɛbɛ wa basigi kɔnɔna la. A ne y'a sɔrɔ mɔgɔw bɔli fanga o kɔni o ma bonya kosɛbɛ. Kalata yɔrɔ dayɛlɛlen kɔ Jamena jamana faaba kɔnɔna la dɔ farala ka tile camancɛ la kalata yɔrɔ 20 hakɛ la AFP kunnafonidilaw taara ka taa yɔrɔ minnu lajɛ. Ne nana kala fili bi k'an sagola mɔgɔ ta yaasa an bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se ka na yɛlɛma don jamana kɔnɔna la ani ka denmisɛnninw dɛmɛ ka taga ɲɛ. Nin ye Angeline fangaɲini yɛrɛ kofɔ wagatiw ya. Kɔlɔsilikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko Déby ni san 40 don ni ale Fadema o fagara ani dɔw yɛrɛ balila ka se ka u kanbɔ fangaɲini nɔfɛ ko a bɛ sɔn ka sebaya sɔrɔ. Nka u ka sɔrɔ dɔnbaga Masira ni ale fana ye san 40 ye ale kɔni ye kokɔrɔmaduni caman sɔrɔ ni dɔgɔkun laban in na mun bɛ sɔn ka tako filanan bɔ ni kalafili in kɔɲa la. A laminiminen ni a ka kɔlɔsilibagaw ye Déby ale ye laseli kɛ ko a bɛ fɛ fanga ka sigi faso jama ma kalafili in kɔfɛ. A kɛra furancɛ fanga o ɲɛmɔgɔ ye jalatigiba General 15 san 2021 olu sababuya la a fa ka saya kɔfɛ Idriss Déby Itno ni ale fagara mɔgɔ murutilenw fɛ san 31 kɔ fanga la. Mɔgɔ min bɛ wele ko Midi ni o ye a tɔgɔ daminɛw ye ani ni lunɛti fiman b'a ɲɛ la Mahatma a ye tun ye layidu ta ko furancɛ fanga bɛ kɛ kalo 18 ye yanni dɔ ka fara a kan ka kɛ san 2 ye. Masira ale tun b'a fademaw la mun gɛnna ka bɔ jamana kɔnɔ nka segira ka na u ka sɔrɔ ka fanga ɲɛmɔgɔya o ta k'o di a ma janvier kalo tɛmɛnen. Cɛbɔ mɔgɔ 8 wɛrɛ olu siga kɛlen don k'a fɔ ko olu tɛna kɔni mɔgɔ caman sɔrɔ ni kalafili sen fɛ. A ka ca ni mɔgɔ 8,000,000 ani mɔgɔ 200,000 ni murumuru ye minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don ni kalafili sen fɛ. Ni duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale kɛlen k'u a Tchad jate k'a fɔ ko jamana 4nan don minnu ma sebaya tɛ jamana minnu na yɛrɛ de duniya kɔnɔna la. A ka jamakulu tilalen kelen ye minnu bɛ taa san 10 ka taa bila san 24 na caman nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye ka na kalafili. Kalafili a kan ka daminɛ nɛgɛ ɲɛ 4 wagati ma. Jaabi olu makɔnɔnen don mai kalo tile 21 ni tako filanan bɔra la o bɛ kɛ juin kalo tile 22.